Ok. Ok. Salam alaikum, an balma maliyɛnw. An b'aw fo k'aw barikada balimakɛ n'aw denkɛ don Amarasila jury chercheur. M'a ɲini aw fɛ a ka vidéo a ka a partager parce que an bɛ tile damadɔ bɔ u bɛ ye an ka page siɲɛ de la. U bɛ k'an ka page siɲɛlen n'an ye direct daminɛ u b'a saboter. Donc a ye cœur caman envoyé. A ye cœur caman envoyé a ka j'aime caya. A ye cœur caman envoyé a ka j'aime caya. Voilà. Donc a ka partage fanga bonya. An ka foli belebele b'an ka Serifukɛ Cheick Tiyami Ayidara kabako fura tigi. Ala ye Serifukɛ sɔn fura la. Fura min n'a ka ɲi bana baden ma, tension, diabète, furudimi, rɛndimi. A banaw ka ca. Serifukɛ ka fura a ka numéro ye 78 78 03 03. Ko kangoman tɛmɛ nɔrɔ dɔnkili la gansan. Ne yɛrɛ Amarasila min bɛ k'a fɔ, ne ye Serifukɛ ka fura ne y'a dɔ ɲini k'a di n ka musokɔrɔba ma. Alhamdulilayi a bɛ ka lafiya wa a bɛ ka wusa a farikolo ma. Donc o tɛmɛlen kɔ an bɛ an ka belebele fo Cheick Lasana Kanɛ belebele dalen bɛ Segu. Donc a folen kɔ a ye baara min kɛ IBK ka tagali la. A bɛ ka baara min kɛ fo sisan Mali stabiliser la. Ala kelen de b'a dɔn. An bɛ Cheick fo an tɛ ɲinɛ a kɔ. Wa k'a fɔ an ka autorités ye u k'u sara Cheick la n'u bɛ baara min kɛ. U ka ko bonya d'a kɔrɔ, u ka ko bonya sɛmɛ a la. Walayi sinon a bɛ baara la a n'a ɲɔgɔnna karamɔgɔ caman. Ka Segu karamɔgɔ n'a dɔnnibaga kelen kelen bɛɛ fo, bɛɛ bɛ baara la. Ka karamɔgɔ Ayidara fo, Usumani Seri Madani Ayidara, Asharafu Sharafa sɛgɛnbali ɲinanbali. A fana bɛ duwawu ni baara min na a folen don. O tɛmɛlen kɔ ka Mali karamɔgɔ n'a dɔnnibaga kelen kelen bɛɛ fo. Ka Segu Tunkara tiɲɛtigi le politologue fo yan fo les États-Unis a folen don. Docteur Alaye Bokoum a ka cɛsiri la a folen don. O tɛmɛlen kɔ an bɛ Jo Bala ninnu Aja Darame Bala Ira Jason ninnu ka se ninnu bɛɛ ma Damangile Jawara ninnu u bɛɛ folen don. Mɔgɔw ko ko volume, je pense que volume b'a danna. Voilà, je pense que volume b'a danna. Ok. Donc o tɛmɛlen kɔ an bɛ tonton Ivan fo yan fo Espagne. Donc an bɛna an ka vidéo daminɛ. Donc a y'a partager a tɛna kɛ vidéo jan ye. Kunu malidenw n ye aw ɲininka est-ce que y'a faamu. N ye question dɔ poser n ka page kan. An bɛna an da don a jaabi la. A b'a kalama potentialité dɔ bɛ Mali la. Mali bɛ se ka kɛ première puissance ye sous-région kɔnɔna la. Parce que i b'a dɔn fɛn dɔ de jɔrɔ bɛ ne la diɲɛ don o don. Armée bɛ ka monter en puissance. Ni économie ma monter en puissance armée nɔfɛ, ni Ala ma jan kɛ Mali révolution bɛ échouer, Mali révolution bɛ dɛsɛ. Armée monte en puissance, économie doit monter en puissance. Pour que Mali économie ka monter en puissance, saraka fila t'a la. Est-ce qu'il y a faamu? Il va falloir an ka usine de créer i n'a fɔ Modibo Keyita ka temps na. Modibo Keyita ka temps na, pratiquement à peu près usine 100 ni kɔ tun bɛ Mali kɔnɔna la. Usine 100 ni kɔ à peu près. Donc pour que Mali fana ka kɛ première puissance économique ye sous-région kɔnɔ, an kɛra ye militairement mais sous-région na, pour que an ka économie ka yɛlɛ, il va falloir an ka usine de créer. An ka usine caman de créer pour que bayɛlɛmali bɛ kɛ. An ka usine caman de créer pour que emploi chômage bɛ kɛlɛ, pour que mɔgɔw jigi bɛ bɔ état kan. Mɔgɔw ka se ka don o emploi ninnu, o usine ninnu, mɔgɔ caman ka se ka taa baara kɛ o la. Mais pour que ka usine créer, n'i y'a ta k'a lajɛ, Mali mago bɛ fɛn damadɔ de la. Pour que ka usine créer Mali la, Malidenw, a b'a kalama Mali courant ko de ye problème ya. Mali courant stabiliselen tɛ. Mali courant bɛ tigɛ. Mali courant capacité ka fɛgɛ. Mali courant a bɛ taa ni barrage de. À chaque fois il y a courant ta ni barrage ye, i b'a ye k'a fɔ mun de bɛ kɛ a entretien ka gɛlɛn. O ye de 1. De 2, à chaque fois il y a courant ta ni barrage ye, i b'a ye tuma bɛɛ fo samiya ka na, fo sanji ka na,
fo an ka ji mara. Est-ce que vous voyez? Bon, o tɛmɛlen kɔ tuguni Mali courant bɛ ta ni mun de ye? O de ye groupe ye. Tuma bɛɛ i b'a ye k'a fɔ anw de bɛ ka taa groupe san. Mɔgɔ bɛ groupe san na, an bɛ groupe san na, mɔgɔ tɛ groupe san na, Mali bɛ groupe san na. Alors que groupe san dun tɛ se ka Mali courant ko problème régler. Courant ma malidenw yɛrɛ bɔ famille dɛ. Courant ma du bɔ fɔlɔ, du ma se ka courant sɔrɔ. Kuma tɛ n'i ko k'i bɛna usine mobile dilan usine. O bɛ courant hakɛ min demander n'i ko k'i b'o sigi Mali kɔnɔna la, an ka courant tɛ s'a kɔrɔ. Est-ce que vous voyez? Et n'i ko k'i bɛ usine, par exemple, yɔrɔ an bɛ taa bazin san a tɔgɔ bɔtɔ filɛ n kɔrɔ Allemagne. N'i ko k'i bɛna o bazin usine ninnu bɛɛ créer Mali kɔnɔna la, i b'a ye a usine ninnu création a bɛ courant demander. N'i ko i bɛ ciment dilan usine caya Mali kɔnɔna la, a bɛ courant a bɛ a demander. A courant capacité ka bon. Est-ce qu'il y a bon? N'i ko k'i bɛ bayɛlɛmali, i n'a fɔ transformation de jus ninnu, n'i ko k'i b'olu usine caman créer Mali kɔnɔna la, i b'a ye k'a fɔ a bɛ lahawuta courant de demander. Donc o lahawuta courant pour le moment Mali énergie tɛ se a kɔrɔ, a capacité tɛ an ka énergie la. Parce que an ka énergie anw bɛ ka courant ta kabiri lawale Modibo Keyita ka taa ka se bi ma, a bɛɛ barrage de, a bɛɛ groupe san de. An dun bɛ tile min na carburant de da bɛ ka gɛlɛya. Carburant da bɛ ka gɛlɛya wa groupe tuma bɛɛ entretien de bɛ u la. Est-ce qu'il y a faamu? Wa groupe n'i y'a ta k'a lajɛ ne ni expert dɔw ye baara kɛ, groupe yɛrɛ adaptelen tɛ tile la, groupe ka ɲi sufɛla de la. Anw dun ka groupe bɛ fonctionner tile fɛ, u bɛ fonctionner sufɛla la. Donc i b'a ye Mali courant ko gɛlɛya, n'i ko k'i bɛna usine caman créer Mali kɔnɔ, surtout nɛgɛmafɛn usines, i b'a ye k'a fɔ a bɛ gɛlɛya ka sababu kɛ courant ko ye. Bon pour que ka se ka courant ko nɔgɔya, usine ka se ka caya Mali la, fini dilan usine parce que coton bɛ bɔ an fɛ yan, aw b'a kalama coton tɛ bayɛlɛma. Coton bɛ bɔ anw fɛ yan, mais coton tɛ ka bayɛlɛma yan. Pour que coton ka bayɛlɛma yan, est-ce qu'il y a faamu? Diyagoya fo usine de ka créer, nin bɛɛ bɛ courant de demander, courant quantité baden, nin bɛ o de demander. A b'a dɔn n'i ye coton ta k'a lajɛ, coton kilo bɛ taa 60 la. Coton kilo, est-ce qu'il y a faamu? O bɛ taa 60 la. N'i y'a ta k'a lajɛ, Getzner mètre kelen ou bien bassin dɔw mètre kelen, i b'a ye k'a fɔ a bɛ taa 10 000 la. Imaginez, fɛn min n'i y'a kilo sa 60, o mana taa bayɛlɛma o mètre kelen bɛ taa feere ma 10 000 ou bien yɔrɔ dɔw la 15 000. Donc mun bɛ o kɛ? Parce que a dilanni usine o tɛ an fɛ yan. Imaginez 300 fara o multiplier 300 ɲɔgɔn joli de bɛ bɔ 10 000 la. Bon pour que ka o barrière casser, est-ce qu'il y a faamu? Il va falloir usine de ka créer Mali la. An ka dɔ bɔ kɔkan sanni na, an ka coton ka to ka taa kɔkan, anw yɛrɛ bɛ ka kɛ fierté tuma bɛɛ anw de b'an disi gosi. K'anw ye premier nin na, k'an ye premier coton na fini, c'est-à-dire taa Mali la k'i bɛ taa jean ɲuman san ou bien i bɛ taa chemise ɲuman san, i b'a ye kabako don a sanni ka gɛlɛn. Anw de b'an disi gosi ko sanu bɛ bɔ an fɛ yan, ko jama bɛ bɔ an fɛ yan, mais fantanya o bɛ anw fɛ yan, kɔngɔ bɛ anw fɛ yan, minɔgɔ bɛ anw fɛ yan, banajugu bɛ anw fɛ yan. Donc an bɛna disi gosi ko o ko la, i b'a ye k'a fɔ est-ce qu'il y a faamu? O ko ne o bɛ ka exploiter, i b'a ye Mali tɛ nafa caman sɔrɔ a la. Donc an nana ka na mun de ye? Mali sera niveau dɔ ma actuellement, an ni Russie ye coopération daminɛ, an ni Iran ye coopération daminɛ. Il est temps d'abord an ka demander Iran fɛ a ka centrale nucléaire dɔ. Iran ou bien Russie u kana centrale nucléaire dɔ sigi Mali la. An bɛ wagati min kɔnɔ, a y'a bila u kunna projet in bɛ se ka kɛ, projet in ti kabako ye, wa projet in a dépense a milliard a bɛ kun an na. Mali mago bɛ bi centrale nucléaire de la parce que diɲɛ kɔnɔ quoi, i si kɛ courant tali la, barrage la, ji la, i si kɛ ka na ni diɲɛ groupe bɛɛ ye, est-ce qu'il y a faamu? Tant que ma centrale nucléaire dɔ bila sur place, o centrale nucléaire n'o bilala sur place a bɛ kɛ sababu ye d'abord usine baden bɛ se ka créer Mali kɔnɔna la, usine caman bɛ se ka créer, n'a créer a bɛ kun an ka courant na, sinon à l'état actuel n'i ko k'i bɛ usine créer caya Mali kɔnɔna la, an ka courant tɛ s'a kɔrɔ, wa n'an ka courant sera a kɔrɔ mɔgɔ tɛ s'a facture kɔrɔ. I b'a ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ usine créer, ils seront obligés u bɛ usine fermer k'u ka minɛn cɛ ka taa. Donc ne bɛ fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ la, est-ce qu'il y a faamu? An ka demander sisan Russie fɛ ou bien Iran fɛ, u ka Mali dɛmɛ ka centrale nucléaire dɔ créer Mali kɔnɔna la. A centrale nucléaire hali n'a bɛ kɛ réacteur kelen, réacteur fila. Ne ye recherche dɔ kɛ centrale nucléaire kan, est-ce que vous voyez? A recherche la centrale nucléaire kelen ani réacteur fila, à peu près a bɛ taa
ko 2 milliards d'euros à peu près à 2 milliards d'euros 2 milliards d'euros ni au converti avec à peu près 19 000 à peu près 1910 000 milliards 1910 000 milliards 1910 000 milliards ni 2 milliards d'euros convertis bon Mali là 100 comme Mali be sanu min produit ministre ko 65 tonnes d'or do ba fo est-ce qu'il y a fo ko 75 tonnes d'or mais on a ta 65 tonnes d'or là 65 tonnes d'or ni feno converti imana au valeur ta ko converti parce que une tonne d'or égale à 30 milliards ou 30 milliards là c'est sanu tonne kele est-ce qu'il y a fo au 30 milliards là en 65 tonnes d'or au fenebeta 1900 et quelques 1000 milliards 1900 et quelques 1000 milliards donc on va ira avec l'or ce n'est pas au-dessus de nos moyens. Ça nous met même Mali bolo, Mali be seka ake. Na o ça nous exploiter gaya, Mali be seka ni usine ban nous ni lahauta usine nous. Mali be seka a créer anga jamana kono. Am seka centrale nucléaire. Centrale nucléaire am seka a projet réalisé bel et bien Mali kono. Iranium même Mali kono la. Yana ngana ntake tukuni ka société o blaga iranium bo on meta di mo werema olu beta yelema ka ke fen wora ye o produit be kla kana fere awma chien temps en refem me bo afa ya na taraba yelema kana malien yere tise ka sa il est temps anga bo esia fam société de consommation na fen munu me en fait il est temps anga le abo bo fe ngata jamana munu na ba yelema ka ke fen miede il faut que en fene ka andege au fin nous yele Mali là yana ka bokata olu fe donc c'est ka bokata olu fe mais pourquoi pas en refene ta andege a fin nous ba yele Mali là am wakati mna Mali kura tagasira ka nga ke il va falloir que un virage d'oreta à 100 degrés réforme économique là parce que dia dongodo ni ndaibaro ni jabetike quoi wallahi dia dongodo ni nda njabetike mesra ma fo amega mina munusa économie rythme ne ga suma c'est-à-dire, il y aura où il y a deux kuna quand c'est un avion ça, quand c'est un hélicoptère ça, quand c'est un, où il y a deux kuna quand c'est un migi ça, quand c'est un transition mana anyele ka ira ko ni mbese banya o mumba ira ko centrale nucléaire ko c'était en bien mais wakati iranium be bon Mali là déjà no be en fait centrale nucléaire glani déjà be doni bo a warla et c'est yavom sanu mega bo en fait anga lay anga sanu anga bolo da sanu ga davantage anga sanu contrôler société étrangère munum bien anga laji anga nationaliser na sanu contrôler ça ka sanu ngante 65 tonnes d'or mi me fo ola obeke Mali état de taille donc 65 tonnes d'or sans kono ça fait 1900 et quelques 1000 milliards 1910 000 milliards am seka centrale nucléaire am seka créer anga sanu sanglé tono on s'enfla sans savoir. Donc, Allah m'a dit sans savoir qu'on a là, en sanu tono be seka en permet qu'à centrale nucléaire qu'a créé, il faut qu'on soit ambitieux. Mali kura là, on a ambition, on a boyan. Il faut pas que fin qu'elle ne be. Mo ba foko non, ay c'est trop to angata don tena. Bara do be ama nyebla bara de kal na moyen te ama projet ka projet finalisé, ka bara damne fanga me mena o fanga ba to là-bas. Angana sigi réforme do be na ma que transition no. Parce que ni élection mana kesisa mo chita do fon femena élection kele ko parce que France tena son anga centrale nucléaire créée parce que abado nao ke o yambole ale ka mara de kono peu est-ce que vous voyez o yambole ale ka mara de kono iba ye ka fo abna fere ni dabal jugu sugu betre ka ambali ola am se ka centrale nucléaire ke donc am se ka centrale solaire fene ke no e clétae Malidon, mon lithium bora en fia. Dien kono panneau solaire be glani fem yere. Batterie panneau solaire a fem be lithium ne, mon lithium be ka bo en fe. Lithium yera en fe. Malidon, est-ce qu'on a courant ka nga gele atukuni? Lithium yera en fe. Yana nganta ke tuni lithium bolé. Anga demane chino. Ou ka an demanga centrale solaire créé Mali kono lithium be en fait centrale solaire yere lithium ne am se ka nucléaire ke am se ka lithium ke ni fla bebe se ka ke Mali kono no kera ça non seulement Mali don me courant soro no wala ibta soro ni mo munu me ka facture la kalo la ou se ka wata wa mo sara ibta soro do la kalo la ka facture tena teme
wa saba wa naani wa duuru kan parce que n'an ma ninnu kɛ usine tɛna créer ni usine ma créer toujours Mali bɛ to fantanya de la toujours Mali bɛ to partenaire juru ɲini de la Banque mondiale ni FMI fɛ an m'an si kɛ an tɛ développer génération minnu bɛna olu tɛ développer o de la an bɛ wagati dɔ sera an ka lajɛ an ka nin baara ninnu an k'a daminɛ transition kɔnɔ i b'a dɔn temps t'an bolo quoi an kana miiri ko kɛlɛ in dɔrɔn armement sanni dɔrɔn don o tɛ dɛ ni armement san ni ma sa entretien kɔrɔ ne armement sa e ma se cɛw entretien kɔrɔ e ma se minɛnw entretien kɔrɔ o minɛn kelenw bɛ tila ka tiɲɛ i b'a kalama dans le temps minɛnw kun bɛ Mali bolo koyi entretien baliya de y'a to a minɛn caman tiɲɛna parce que u b'a fɔ k'a entretien a da ka gɛlɛn kɛlɛ dun kɛlɛ ma bi an kan fama minnu tɛmɛna olu y'o philosophie n'o hakilina de ta bon alors que i dun kan k'i ka minɛn entretien de kɛ permanemment ani Mali kan ka développer il faut que malidenw ka lafiya ni dun ka fa ma sabati ni malidenw ka condition de vie ma améliorer ni ala ma jan kɛ révolution don dɔ a bɛ tila ka échouer mɔgɔw bɛ tila k'a fɔ ko merde k'an bɛ ka minɛn san ko mais kɔngɔ b'an na minɔgɔ b'an na mɔgɔ si tɛ ka baara sɔrɔ est-ce que vous voyez donc n bɛ min fɔ an ka autorités ye ka bɔ vidéo in na k'a demander u fɛ u k'a kɛ ala kama u ka a demander Iran fɛ ani Russie fɛ rapidement centrale nucléaire bɛ se ka créer Mali la cogo min na ani filanan lithium min bɛ ka bɔ an fɛ an kana sɔn lithium min bɛɛ ka taa kɔ kan an yɛrɛ mago bɛ lithium na an ka panneau solaire dilan yan Chine k'an dege panneau solaire dilanni na an k'an ka centrale solaire ka taa a base dɔ sigi kɔrɔnfɛla la an ka taa dɔ base sigi kɔrɔnfɛla la n'o kɛ o mana kɛ o bɛ kɛ sababu ye a bɛ Mali bɛɛ ta courant na wa usine bɛ na est-ce que i y'a faamu usine bɛ implanter wa usine ka courant wari ti caya wa usine u mago bɛ courant hakɛ min na i b'a ye k'a fɔ nin centrale ninnu bɛ s'a kɔrɔ donc o de bɛ kɛ sababu ye usine bɛ caya parce que i mana mɔgɔ caman ɲininka usine ko la bɛɛ bɛ courant ko de f'i ye bɛɛ da bɛ na ko an ka courant tɛ s'a kɔrɔ c'est à dire bɛɛ da bɛ na ko courant da ka gɛlɛn ko usine caman bɛ ka fermer k'a sababu kɛ courant ko ye a yɛrɛ k'a jateminɛ donc il est temps an ka solution de ɲini o la an bɛ wagati min kɔnɔna la san donc nin de tun bɛ ne fɛ k'a da aw tulo kan a balimakɛ n'aw denkɛ Amara Sila jury chercheur salamu alaikum merci